ka se ka heji taga songo gɛlɛya faamu an sera Sidi Mayiga ka biro la Bobo Dioulasso boulevard ba kan olu lo be heji labɛn ka to mɔgɔw sɔrɔ ka taga. Maka hôtel nunu caman o b'a cira pour que a kɛra bon kɔrɔ ye pour que ka bɔ nunu dilan. Bon ka bɔ nunu dilan fana sisan hôtel ko kɛra baara ye dɔ farikara hôtel sɔngɔ kan avec ni crise min bɛ sisan ni avion yɛrɛ ka taa yɔrɔ bɛɛ dɔ farikara kan min bɛ mɔgɔw ta dɔ farikara kan donc ni nana filɛ tuguni an tun bɛ se ka taa ni mɔgɔ ye da min na ni an yɛrɛ tɛ se tuguni a ka gɛlɛn ni jateminɛw ka kan et puis san tɛmɛnenw na salon san tɛmɛnen ninnu bɛɛ la état bɛ subvention kɛ ka dɔɔni bɔ a la état yɛrɛ bɛ a yɛrɛ fana bɛ ejidenw dɛmɛ ni dɔɔni ye bon ɲina kɔnɔna guan bɛ état yɛrɛ kan bon donc ko o dɛmɛ se ka kɛ ɲina. A kɔlɔlɔ bɛna kɛ fɛn min ye Burama Mayiga b'o fɔ an ye o ye heji taga agence u bɛɛ ka président ye dugu kɔnɔ. A conséquence ninnu ka ca kojugu an ka ejidenw caman fan caman bɛɛ bɛ bɔ kungodaw de la ka na anw fɛ ka na ejidenw tɔgɔ sɛbɛn bon an fɛ fana yan yɔrɔ la mɔgɔ caman fana wulila ka bɔ o sigiyɔrɔ la donc comme olu minnu wulila ka bɔ o sigiyɔrɔ la ni dɔw fana tɛ sɔrɔ ka na tɔgɔ sɛbɛn dɔw tun ma sɔrɔ ka na tɔgɔ sɛbɛn fɔlɔ nin ye degun dɔ ye anw kan ka l'a kan k'a ye mɔgɔ tun ye ŋaniya ta o bɛna na taa eji na o tɛna na se ka taa tuguni donc a conséquence dɔ ye nin ye bon wari min fana yɛlɛlen fana mɔgɔ dɔw tun y'u ka wari sara 3 millions et quelque k'a miiri ko o wari mana se ka olu ka eji ɲɛnabɔ bon dɔw yɛrɛ fana tun ma se ka bɛɛ sara mais a nana yɛlɛ ka taa nin na ka na so olu fana déplacé ye tuguni ten nin a bɛna u ka eji taga fana ɲagamu donc a conséquence dɔ fana ye nin ye. Amadou Compaoré o ye silamɛ ye Bobo Dioulasso an y'a ta hakililata ɲininka ni heji taga sɔngɔ gɛlɛya kan. Ka wari million 3 ni kɔ bɔ ka taa heji kɛ i tɛna foyi san ka na tɔnɔ ɲini a tiɲɛ na a ka gɛlɛn dɔn. Salimata Tambura o y'a kan d'an ma nka a ma sɔn an k'a ja ta. La an yɛrɛ ma taa ban baasi t'a la komi jama yɛrɛ ɲasuman tɛ ɲasuma le bɛ na ni salamu aleykum ye. Silamɛya diinɛ tɔnba min ye FIB ye o ɲɛmɔgɔ Bobo Dioulasso a y'a yira k'a fɔ ko olu ma se ka o da don ko na barisa min fɔra o ye wasa kɛ. Ɲina bon a bɛ faamu caman quoi ɲina gouvernement ma se k'a bolo don k'a ma sɔrɔ jamana yɛrɛ cogoya fɛ parce que nafolo min bɛ jamana kɔnɔ bi a bɛ ɲɛsin n'o kɛlɛko ma ni ka se ka lakana ko sabati bon o y'a ye k'a fɔ ko ninnu fanga ka bon ɲɔgɔn ye heji kɔnɔ a fɔra ko n'a se b'i ye le bɛ taa heji la bon donc jamana dun ka lakanali olu bilan lo ɲɛfɛ bon donc o le y'a kɛ an y'a ye k'a fɔ jamana ma se k'a bolo don heji la ɲina an fana tɛ se ka jigin o la cogoya dɔn. Ejiden 80 kɔ olu ka ɲi ka bɔ Burkina kɔnɔ ɲina nka ni sɔngɔ gɛlɛya a bɛna gɛlɛya don a ko nin na nin tun ye Alidu Wedrago kumakan ye VOA Bambara tɔgɔra Bobo Dioulasso.